Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم صلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم الله سبحانه وتعالى فو كوالي نيمان دون علمي فانينا غاك مغانسان ماينا كلمة محمد المصطفى تشفو شكاما فناكرا دان فيهم بغا هنا سرولي كسولي ني هنا يني kake dan fe una kuntigi kan Muhammadul Mustafa kodo ana so dungo sanma ana ka sahaba nyuma ani mogo de utu nyogo ya fuka si alkiyama jodoma ya rabbi ala kaneni awi o jama kulu sanma fe ka folla shirif la tv la jabara bela jelema maliko na fuka se maliko kama au fanfene tesenga au tenyina o nyama dale no shirif la tv la sangani wakati be ka ula dona ka fa bi wajulu kene ka ambi janjigila kaufen ka sangani anga malmatu ana anga seida no de madam sila aisata sangu la dala kodo afe sao sabe keneba nyenemaya ka faraga kalandiw ni kanu nyogon kan ani alislame jama bela jele ni nga uka ni sojiya wira Muhammadul Mustafa bangelila mi bara ubekera ka ben janvier kalo masamba flanu muganu woro ka uladone ka fokene ku nora yale no ni ankara mugola ka chama aye min soro uga blasrel kan san mai na kenen ka ne na uka je ko shere ya nyogon fe damne anga malmatu bala no e madam Sila Aisha Sangwe naam ambe foli folo ale dila naam ale di kotigi naam amba foka barkada ka wali mandon sakatala ka kilaka do khay ya rabbi shijan kenya lafiya ya rabbi alaka di anama amin alaka anaka nyine fe on bela jiri dama kenya ay amin alaka ke alaka tiba ko so amin alaka ka kama bela jiri kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasalim aleka bangini kene naam kuma mindo akene kuma naam akuma kadi ikomi akuma kago barsa kuma mindo farati kuma ubala sakatala ikomi barsa niye kuma fo mawo mama naam na benani sababai walma nama beni sababai naam akololo ka dogo fona kira kira sallallahu alaihi wasallam wasalim jalo niye kuma wo kuma fo kirama naam kan yeshin kirama sallallahu alaihi wasallam wasalim ka tasoro ibi ka kuma min fo ama beni sababai naam adon ka fo ko kololo baala jalo otmana bikene ka naam antun kembe ka mawdu min kere kere ode kira ka mu'jizatu yi bale kira ka nyana maya kono ay kabako minunke naam an kun kembe ka o mu'jizatan ani kile an kembe ko de kere kere an bino de fo Allah ya alay wati fir'ain jalo a mu'jiza folo folo jumay naam ode in shaqqa al-qamaru lahu naam sallallahu alaihi wasallam salim kira salim ka mu'jiza folo folo jumay naam ode kalo kira kira sallallahu alaihi wasallam wasalim ikomi alababa fa ay tuba min alquran kono naam aku waqtarabati sa'a wa shaqqa al-qamaru bale aku jokma naam astrunyana wa kalo kira kira sallallahu alaihi wasallam wasalim o kira ka mujiza bilibili bay kira min ka kan nyana may kono sakatala amma min kira kira sallallahu alaihi wasallam wasalim mujiza fulana jumay naam o de kira ka sahaba do be o ba fa ma ko khadada naam do mina yawmul uhud do naam uhud kele do naam kala kisay anye soro fo kata anye bo kana si atamama asira kira sallallahu alaihi wasallam wasalim kira yi duwo ke anyela ka furake kira ko mi kalama anye soro Allahu akbar we kira ka mujiza bilibili bado yi akanyana ma ko sallallahu alaihi wasallam salim adoy jumay naam kira ka sahaba ba sayyidina ali
o fana kala y'o sɔrɔ Aha. yawmul Khaybara don Aha. kala ye Seydina Ali ɲɛ sɔrɔ Naam. kira ye dugawu kɛ Seydina Ali ɲɛ na Aha. k'a furakɛ a kɛra i komi kala ma Seydina Ali ɲɛ sɔrɔ Allahu akbar. sallallahu alaihi wa sallam. Wasallim. Kira ka sahababa dɔ bɛ yen Naam. n'o ye o b'a fɔ a ma ko Ibn al-Hakam. Naam. Badiri don Aha. ale fana banana a sɛnɛnkolo la Ha? n'o ye kala ye a sɛnɛnkolo gosi Naam. kira ye fura kɛ a la ka tutu k'a la ka kirisi k'a la Naam. a kɛnɛyara a kɛra i komi foyi ma a sɛnɛnkolo sɔrɔ sallallahu Allahu alaihi akbar. wasallam. Wasallim. Kira ka mujiza belebeleba dɔ ye jumɛn ye Naam. o de ye nutful asjari lahu yiriw kumana kira ye sallallahu alaihi wasallam. Wasallim. O kɛra cogoya jumɛn Jalo. arabu dɔ bɛ yen Naam. o b'a fɔ a ma ko al-arabi ko burusi kɔnɔ arabu Naam. mais burusi kɔnɔ arabu duguba kɔnɔ arabu a bɛɛ lajɛlen arabu ye Jalo. arabu dɔ tɛmɛtɔ kira ma sallallahu alaihi wasallam Wasallim. kira ko a ma ko yalima k'i tɛ seereya k'a fɔ ma si tɛ yen fo n'a kɛra ala ye wa Naam. k'a fɔ ne muhamadu ye ala ka ciden ye wa Sigatala. kira y'o fɔ burusi kɔnɔ arabu ye Naam. burusi kɔnɔ arabu ko kira ma sallallahu alaihi wasallam Wasallim. e ye kumakan min fɔ k'a fɔ ne ka seereya k'a fɔ ma si tɛ yen fo n'a kɛra ala ye Naam. ko jɔn de bɛ o kuma ɲɔgɔnna fɔ ka ɲɛsin e ma Allahu akbar. a y'o fɔ istihza'an yɛlɛ bɔnɛ kɔsɔn Naam. o kɔrɔ e ye kuma min fɔ k'a fɔ ne ka seereya ne ka da ala la Naam. o tuma na e bɛ fɛ k'a yira jɔn de bɛ da e la Jalo. kuma in yɛrɛ laɲini y'o ye Aha. Aha. kira ko a ma sallallahu alaihi wasallam Wasallim. a ko hazihi sajara ko nin yiri su in Aha. nin yiri min jɔlen filɛ nin kira Naam. ye ishaara kɛ ka taa yiri ma Naam. ko nin yiri min filɛ nin ye ko nin de bɛ seereya k'a fɔ ma si tɛ yen fo n'a kɛra ala ye ala ye kelen ne muhamadu ye ala ka ciden ye sallallahu alaihi Allahu akbar. wasallam Wasallim. o kelen Naam. kira ko yiri ma Naam. ko yalima e tɛ seereya k'a fɔ ma si tɛ yen fo n'a kɛra ala ye wa Naam. ne muhamadu ye ala ka ciden ye Aha. kira y'o fɔ yiri ma o y'a sɔrɔ yiri bɛ fa janfɛ Naam. yiri y'a lili bɔ ka taama ka na kira ma sallallahu alaihi wasallam Wasallam. ka kuma kira fɛ k'a fɔ ko ashhadu an la ilaha illallah Naam. wahdahu la sharika la Naam. wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Jalo. k'a fɔ ne bɛ seereya Naam. ne yiri bɛ seereya k'a fɔ batoma foyi tɛ yen fo n'a kɛra e kira ye wa muhammadu e de ye ala ka ciden ye wa e de ye ala ka jɔn ye Balle. o Balle. ye kira ka mujiza belebeleba ye Naam. min kɛra kira ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Sigatala. kira ka mujiza dɔ ye jumɛn ye o de ye haninu juz'un nakla lahu Naam. o ye jumɛn ye tamuro jukuru Naam. a ka ɲamedinin kasi kɛ kira ye sallallahu alaihi wasallam Wasallim. kira muhammad sallallahu alaihi wasallam Wasallim. tuma min na n'a nana madina a tun bɛ kutuba kɛ tamuro jukuru de kan Naam. mais tuma min na n'a ye minbaru sɔrɔ a yɛlɛmana ye a bɛ ka kutuba kɛ Naam. a ye tamuro jukuru in bila tamuro jukuru bɛ ka kasi kira ye sallallahu alaihi wasallam Wasallim. tamuro jukuru ma a ka kasi dabila fiyewu fo kira taara ka taa bolo da tamuro jukuru kan Naam. o tuma na o kɛra kira ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam Wasallam. o tuma na kira ka mujiza dɔ ye jumɛn ye sallallahu alaihi wasallam Wasallam. o de ye ka dumuni caya n'a ka duwawu ye Naam. tuma min na kira ka sahaba ma 80 Naam. cɛ ma 80 Naam. o nana ni dumuni kuna kelen ye e b'a faamuya cogoya min na Naam. o tuma na dumuni kuna tɛ mɔgɔw labɔ Naam. kira ye duwawu kɛ dumuni kuna ye Naam. ka duwawu kɛ dumuni kuna kan ka sahaba bɛɛ lajɛlen wele Naam. bɛɛ lajɛlen nana ka na dumuni kɛ dumuni kuna na Naam. ka fa ka dumuni tɔ to yen Allahu akbar. wa kira y'o kɛ dumuni na cogoya min na Naam. a y'a kɛ ji fana na o cogoya la Sigatala. kira n'a ka sahabaw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la Naam. jiko minɔgɔ y'o sɔrɔ ji fitinin dira kira ma e b'a faamuya cogoya min na juru filɛ ɲɛ kelen Naam. kira ye duwawu kɛ o ji in na ji in cayara bɛɛ lajɛlen ye a ko a la ka tila k'a seliji ta a la Naam. o ji kelen na kira ye duwawu kɛ ji la ka ji fana caya Allahu kira ka akbar. mujiza belebeleba dɔ ye jumɛn ye o de ye al-isra wal mi'raj Naam. kira Naam. ka sura taama a n'a ka sana yɛrɛ Naam. o ye kira ka mujiza ye a mujiza tan ni filanan n'a laban ye jumɛn ye Naam. o de ye al-Qur'anul karim Naam. ala ye kuranɛ belebeleba di kira ma Naam. ka o kɛ kira ka mujiza la belebeleba ye Naam. wa o de ka bon fana ka tɛmɛ kira ka mujiza bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala k'a faamuya ko ɲuman d'a ma Amin. kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman caman ya rabbi ala k'a sigi Amin. kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman caman ala k'a sigi Ya maa Rabbi. tɛ kuma malimatu kan Sigatala. o ye kuma ban Jam. o tuma na an b'a deli ala fɛ ya rabbi ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Amin. ala ka lafiya di a ma Amin. an ka dugu
ala ka basigi anga dugu ala ka basigi sirako min be na damnelen do ya rabbi ala ka teliya anga mistiri bako ya rabbi ala ka teliya ala ka here do anga faso kono ala ka here do anga faso kono jamana in kele min ba kono fitne min ba kono ya rabbi ala ka ban fitne min ba kono kele min ba kono ya rabbi ala ka ban ala ka chefo ni kanfo ala ka do jamana kono dewni ñote jamana famo ya rabbi ala ka bendu ni ñote ala ka bendu ni ñote ala ka tiba ko so ala ka kama bela jelen kama domina nabila Musa atara turu sinina kuluka kabila yelali samara kuluka ala ko tugodi ako ikla na alayka akika samara se flablian yoro ina akibila ta yoro mina kwa yoro sanialino bari no ma nga sei we du kole ya sikatala ngala kira isangolo chogoba wala kira kabili folo chogoba ka filana ngoshi asabana ngoshi sakeme duru de buru nyonche Allahu akbar ko ta se wolo filana ma wallahi ala kira nana yele ara furafu tapi bai safe naga samarai a hakili jigina alo tala mi fo nabila Musa ba ko ikla ana alayka a hakili jigina o yorola ala kira ka bi samarabo ala ko chugodi habibi silla Muhammad e ko tesa wallahi ay film mela au côté silatala samara mi sena au côté bogo miga samara la o kadni ala taala ni sangolo na kono fembe Allah ako dus bisataka ya habibi dus bisataka ya habibi dus bisataka ya habibi ako Muhammad ako tapi ako achukuba chumi kadi e Muhammad ere nakaka Allahu akbar silatala nga doy samara boduguma nga doy na tapi sa bi samara kelewa o te kele wallahi Nabi Musa alayhi wa salam flana na Allah taala Nabi Musa ko alama ko ala ko ne be feke e yere de nyala Allahu akbar ala ko Musa ma ko ne yeli mandi ko silatala akuma min noro fitini blakana ni kulu sala ka sabati bi ni alai balle o noro min blala kana Nabi Musa kirina Allahu akbar na ala kira du atala fa Allah taala ka pale kono la urushi kono piye ba saba ani piye keme woro o le be la urushi la a piye kilin ni nyogoche sa keme duru tamadu balle silla ala kira duni fa na se ala yere masa ala ko ala kira ma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adina sigatalla wallahi ako momoda ko gerena ene kanu ba gerena sa ene janye ba gerena sa momoda gerena ala le ba ko nyekse jema na fi mam chogomina balle na yija ma fo ko ala ni momoda nyuga nye ani nye sigatalla parce momoda de baaru ka baaru ye oda to bune mu bitiki ko koni Muhammadu kanu miskala zarati ra dusuguna ko ti do jani me ko Allahu akbar sigatenna ala kira referent kala ko confirmer tugu ako jogodi ako ya Aisha ni ala kira manto te do jani me na Allahu akbar sigatalla atido wallahi atido Allahu akbar foli mami bana foli mi yaki amba Aisha da ko chodi wallahi ala kirama mado kirasarama ala kira ko ale yere de frontière maru nada ora ala kira aywa Sheikh Abdul Qadir Jilani waliyullah don na sozolike doko Sheikh Abdul Qadir Jilani ma mina nfoka bo kumala waliyullah ako chogodi doko ko ala mi nabila Isa kamo ke ala kira kene ko ala mi ala kira kamo ke dafen be yo zolike Sheikh Abdul Qadir Jilani na bena ako chogodi ako mse ga ndado ka baro lawa ako ho abe kitabu ngora bo kono ko fuyu datu rabbani aba kono ako chogodi ako nyiringa ko yalwa ke ko chogodi ako nabila Isa ala mi ga ya make ala kira Sheikh Abdul Qadir Jilani ko ako yalwa dalut memba jira ila ko ala mi nabila Isa kamo be shira ala kira sallallahu alaihi wasallam ako nabila Isa kuma shuku abe fiento abolo nyele bakito abolo furake ako wanene Sheikh Abdul Qadir Jilani e kadu yalwa bi dana wa ako kosebe Sheikh Abdul Qadir Jilani ko ako ngata shumi kadi mi to Jilani Sheikh Abdul Qadir Jilani la ni bi shula wuli
u taamana u bɛ ka se u bɛ frontière la u ma se ni kaburu dɔ na u bɔra yɔrɔ min na u n'o ka jan Cheikh Abdul Qadir Jilani yɛlɛma a ko aw ka Isa tun bɛ su kunu cogo di k'a b'a tigi yɛrɛ da ko kum biisinillah ko wuli ni Alahu Taala ka jɛ ye Cheikh Abdul Qadir Jilani ko k'ale b'a fɔ k'a ka wuli n'ale yɛrɛ ka jɛ ye parce que ale communiqué don Ala kira la u taamana u nana se kaburu dɔ ma kaburu da kelen don k'ale dugukolo da kelen net a ko nin Cheikh Abdul Qadir Jilani a y'i kunja a y'a kunjigi a y'a ja a y'a kunjigi a y'a ja sabanan na a y'a kunjigi min ma Alahu Taala fɛ a y'o fɔ Ala ye a ko yali min bɛ kaburu in kɔnɔ yanni n k'a lawuli fɔlɔ maa qualité min don n bɛn'o f'i ye a ko nin filɛ nin ye a sara ka to dɔnkilida de la a ko n'a ka di i m'a wuli ka to dɔnkilida la n'o man di i ye i ko n k'a wuli cogo min na n b'a wuli ten jɔnki ko ko dɔnkilidala don Cheikh Abdul Qadir Jilani tɛgɛ da kaburu kan a ko kom biizini wuli ni ne Cheikh Abdul Qadir Jilani ka jɛ o yɔrɔ bɛɛ kaburu cira cɛ wulila ka bɔ kaburu kɔnɔ a bɛ ka dɔnkili da cɛ bolila ka ni Cheikh Abdul Qadir Jilani kɔfɛ cɛ kɛla dɔnkilida la a ye kelima shahada fɔ a tilalen Cheikh Abdul Qadir Jilani ko a bɔra yɔrɔ min na ko an ka segin ka taa yen a seginna ka n'i da o yɔrɔ kelen in na bɔgɔ nana tila ka d'a kan k'a kɛ i n'a fɔ a tun bɛ kɔrɔ la cogo min na Ala y'o kɛ Cheikh Abdul Qadir Jilani ye Ala kɛra kama. bi ne b'a fɛ a ka a kulow singa ma miniti damadɔ sababu min ye an sigi nin kɛnɛ in kan n'o ye Alakira ka bangeni ye bamananw ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i ye ŋunu o ŋunu ye sanfɛ juru dɔ de sirila la walasa ka sanfɛla sɔrɔ ne ba minnu bɛ kɛnɛ kan an bɛ kɔn ka jɔn de fo Ala folen kɔ ka kira fo an ka malimatuba Seyida Aisha muso min y'i sen da Alakira furumuso Aisha senda nɔ na Sango nin kɛnɛ in ni dugawudenya ni barikadenya tɛ nin kɛnɛ in tɛ sigi hey a y'a kɔfilɛ a kɛ basi lajɛ a kun n'a kun i b'a dɔn ko muso min ye nin sigi ko muso in mago bɛ Ala la a mago bɛ a bangebaaw la maa min m'a ba bonya maa min m'a fa bonya maa min ma quartier maakɔrɔbaw bonya a ma quartier musow bonya bilahi Ala ti barika don o la ko bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi an ba Malimatu i n'i ka sotigi i ni baw i ni balimaw i bolo fila wuli Ala ye i ka Ala fɔ k'a waliman dɔn ko jamana mago bɛ musoba minnu na wallahi Malimatu Sango e b'o musobaw la Ala k'a bila mijan na jamana mago bɛ muso minnu na muso minnu bɛ ni disi bɛ gosi n'u ye minnu ko ko musoya ti fɛn wɛrɛ ye musoya ti cɛya bɔ wallahi an ba bolo kan ka kɔrɔta ni e ye i baw i y'u kunkɔrɔta i faw i y'u kunkɔrɔta i sigiɲɔgɔnw i y'u kunkɔrɔta ni jɔn ka kɛnɛ ye Zamzamiyu Muhammadu Rasulullah Mustafa Mutaka Umiyu Muhtaru Jabbaru Abul Qasim Abi Ibrahima Mushafa'u Shafi'u Salihu Muhaiminu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne ba i ye mɔnɛ bɔ an baw la kira ka diinɛ ka kɔrɔta ka se bi ma waati min na ni Ala subhanahu wa ta'ala ye latigɛ kɛ ka diinɛ di Alakira ma ka silamɛya d'a ma a tora maɲumako falatɔya garibuya diinɛ tora o minɛn de kɔnɔ nka Ala ko kira ma k'i hakili sigi n bɛna muso dɔ d'i ma min b'i bɔ a kɔnɔ n'i ye kɛnɛ o kɛnɛ ye maludu kɛnɛ ko musobaw tɛ ka kɛnɛ in ja musobaw tɛ kɛnɛ in kan tayi ci fɛ a tɛ taa yɔrɔ si tayi ci fɛ alimami i m'a ye an ka bamananw ka sɔrɔ u m'a dɔn u ka yafa u ko muso tɛ don kɔmɔ kɔrɔ muso ɲɛ tɛ yɛlɛ kɔmɔ na ko cɛw de bɛ taa kɔmɔ bɔ ni cɛw donna kɔmɔtura u bɛ kulekanɲɛ 3 kɛ musow b'u ka dagaw ladon u ka jiw ta musow bolibagatɔ bɛ don so kɔnɔ cɛw bɛ taa kɔmɔtu la a fɔra ko muso bɛɛ ka denwolonɔ bila ka bɔ kɔmɔdonnaw la ni kɔmɔ b'a yɛrɛ bɔ ni min b'a bɔ an bɛ n'o ye
N'i ye muso kɛ bolokɔfɛ fɛn ye i ka du kɔnɔ Ala t'i ka du taa ɲɛ n'i ye muso kɛ bolokɔfɛ fɛn ye i ka sigida la Ala t'i sɔn a ka taa ɲɛ musobaw a y'a bolo fila kɔrɔta Ala kira ka diinɛ na aw de ye diinɛ in jɔbaga ye ni aw tɛ jɔbaga t'a la o de kama Ala subahanahu wa taala ye Seyidatul Khadijatul Kubra a y'o ci Ala kira ma a ko Khadija e ka kɛ Ala kira ka bolo ye e ka k'a sen ye wa e ka kɛ muso ye muso min y'a ni di ni muso donna diɲɛ ko o ko la o ko bɛ taa ɲɛ Malimatu Aisha Sango i bolo fila kɔrɔta i ka tila ka Ala barika da ko i ba ka juru tɛ Ala la Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam an bɛ kira min ka kɛnɛ kan n mako b'aw la a ka hakili sigi a ma parce que ni muso min sera ka nin baara ɲɔgɔnna sigi mɔgɔ wɛrɛw kan k'a lajɛ k'a ladigi ne baw wallahi a ye Malimatu fo a ka waliɲumandɔn a ka foli segin a ka sotigi ma cɛ min sɔnna ka jɛ a muso kɔ k'a don nin baara in na su dugutila tile fɛ Malimatu ni karamɔgɔw an b'an sen ka diinɛ baara la groupement na au conseil la tɔn baaraw la cɛ min bɛ sɔn ka jɛ a muso ma o ye cɛba de dɛ cɛ min bɛ sɔn ka jɛ a furumuso ma k'a bila diinɛ baara la o cɛ in fana kan ka fo ko o ye cɛba dɔ ye ne baw kuma in tɛna janya koyi ne b'a fɛ bi n'aw wulila yan ka bɔ nin kɛnɛ in kan a ka taa ko dɔ lakali mawuludu kɛnɛ kan mawuludu o ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ni min ko mawuludu ti bɛɛ walima mawuludu ye bidaya ye walima mawuludu ye haramu ye o ma faamu ne anw tɛna foyi fɔ Alakira ka bangeni kɛnɛ kan fo y'a sɔrɔ Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ fo y'a sɔrɔ Ala ye min fɔ kira ye anw bɛna segin o de kan hey ne baw an bɛna dɔɔni dɔɔni muso baw minnu sɔnna Alakira ko ma minnu sɔnna Ala ko ma Ala ka bila mijanni na minnu sɔnna Ala ko ma n'u sɔnna Alakira ko ma o musobaw ka kɛnɛ an filɛ o de kan ne baw a y'a bolo wuli Ala ka bila mijanni na minnu nana ni dɔrɔmɛ ye Ala ka bila mijanni na an ka karamɔgɔw sera kɛnɛ kɔnɔ Seko Sufi Adamaden Siyaka a n'a dɔgɔninw an b'a fɔ k'u k'u bisimila an n'u bi kun n b'a fɛ ka min f'i ye an karamɔgɔ bɛ yan Seyidi Jalo ale kan ka kuma yanni ale ka kuma cɛ an bɛna dakuruɲɛ fila min fɔ an baw ye ka sɔrɔ ka mikoro jɔ o kan hey n'i ko k'i ye Alakira kanubaga ye Malimatu lajɛba in Malimatu Sango lajɛ muso in dusukun jɛlen don muso in ŋaniya ka ɲi ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Alakira bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Malimatu Sango ye ani karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ mun y'an kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala subahanahu wa taala ka diinɛ min ye nin baaraba in kɛ n'o ye an ba ye n bɛna kuma kelen d'i ma ka bɔ kuma kɔnɔ an ka musoba dɔ bɛ yen mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min su tora diinɛ kɔnɔ ni mɔgɔw b'a lakali ka histoire bɔ dɔw ko muso don ale de ni tora silamɛya diinɛ na hey ni muso sɔnna ka fara i ka diinɛ na bilahi i ka diinɛ bɛ dɛmɛ nka ni muso banna ka ko dɔ i la i ka diinɛ a tɛ taa yɔrɔ si i bɛ karamɔgɔ k'a ye bonya sɔrɔ a bɛɛ ye bonya sɔrɔ n'an baw de ye dɛ karamɔgɔw bɛ gulokiba min don mawuludu kɛnɛ kan an baw de b'a tigɛ musow bɛ na li min kɛ dɔrɔmɛ fila olu de b'a fara ɲɔgɔn kan Alakira kanu kama wallahi an b'a dɔn muso min ye a datigɛ a ba la muso min ye a ba kɛlɛ muso min kɛra a ba ma a filan ye a ba sinamuso ye an b'a dɔn ko t'i se ka nin kɛnɛ sigi o muso denmisɛnninw bɛ yen u bɛ su bɛɛ kɛ yala la bɔlɔn kɔnɔ u bɛ su bɛɛ kɛ kulonkɛ la nka dugu bɛ jɛ ba bɛ ka daraka minɛ sigi k'a ka daraka sigi tara k'a ka seri mɔ k'a ka dumuni mɔ k'a di mɔgɔw ma k'o denmuso dalen to sunɔgɔ la i n'a fɔ mobili kolon fiɲɛ bɔli a ti wuli a ti ba dɛmɛ a mago tɛ ba la Ala dun ka kuranɛ kɔnɔ wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana hey i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye ni min fa dugawu ɲini i ta tiɲɛna
ni mi ba duwawu ɲini i ta tiɲɛna n'i y'i yɛrɛ labila k'i ba i fala k'i ba i bala i ta tiɲɛna i ti ala nɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ ma ba barika ɲini wallahi i bi don diɲɛ ko o ko la ala b'i malo malimatu ala ma sɔn k'i malo dɛ basi kɔrɔla lajɛ i ka musoba sanumaw lajɛ i ka cɛba sanumaw lajɛ nin bɛɛ nana ko malimatu y'an wele jumɛn kama alakira muhamadu mustafa sallallahu alaihi wasallam ni muso kɛra fɛn o fɛn na namu gɛlɛya a kɛra o de la o de kama muso ba min ni a tuguna kira kɔ kafiriw y'a wele a ko karisa i bɛ cɛ min nɔfɛ n'i ma ba nɔfɛ an b'i ka du ci an b'i cɛ faga k'i denw faga k'i yɛrɛ faga a ko walahi ne pɛrɛnnen don n'o ye ne ni n ka nafolo a bɛɛ bɛ alakira nɔfɛ. anw fana ka dugawu minɛ na n'o ye ba Gawusu sera ala ka hinɛ sira t'a la. Mani y'i bolo ja ala ka dugawu minɛ. o kɛra. Asan kaɲi. Asan nana du min kɔnɔ n'o y'a cɛla du ye Madu ba dɔgɔnin u kɔrɔkɛ min filɛ kɔda la nin ani balima wɛrɛw ani dugutigi ani a balimakɛ minnu bɛ yan ba dɔgɔnin wolo mɔkɛ maa min dugusi kuranɛ na a bɛ se cɛ 100 na. Alahu akbar. Ɲamina min bɔra sisan ka bonya fɛn ka n'o y'a nimɔgɔkɛ o mɔkɛ a n'a cɛ aw mɔkɛ n'o ye ba dɔgɔnin yɛrɛ mɔkɛ ye o ye maa min dugusi alikuranɛ na k'a kala k'a ban pewu cɔn a ka kɛ cɛ 100 ye. Alahu akbar. Masakɛ sila ɲamina a dɔnnen don kelen a y'a den fɛn fɛn mɔgɔ maa b'a denw na a bɛɛ ye hafizu kuranɛ ye. Alahu akbar. A sanjini cɛlakaw hafizu kuranɛw de. Alahu akbar. A birankɛ bɛɛ kɛra alimami ye. Minnu ka ba bolo wala u ka fa bolo komi ne t'u bɛɛ dɔn mais ba Gawusu sira ale tun y'an ka jajigila alimami ye. Hafizu don a kan ka di. Bajan sira sanfili la n'a ye ɲɔgɔn kun bɛ Ismail Dramé fɛ Kafountine la a ka taa san 5 ye. Alahu akbar. Ni bonyafɛnw nana Ismail Dramé b'a fɔ Bajan sira a ye Bajan sira ta d'a ma. Alahu akbar. I y'o faamuya Hafizu don a balimakɛ min n'o ye alimami dɔ sɔrɔ a fatulen a fatura k'a su bila ka tile 3 jalen kɛ k'a dɔgɔkɛ min kɔnɔ Abidjan Hafizu don. Alahu akbar. A faamuna ni dugutigi min filɛ nin ye ni kalanna u mɔkɛ de bolo. Alahu akbar. Ɲɛna o tuma na tɔgɔ dɔ d'an ma u ka kabila la ko hijira. O kɛra walahi n'an ka hijira. Aya Umaru aw ka hijira tɔgɔ ye. Kabini diɲɛ kunu kabini Sɛki Umaru Taji kabini Sɛki Umaru Futi kabini n'a filɛ tuma min na a y'a sɔrɔ Hafizu alimu bɛ ninnu ka du kɔnɔ ye. A bɛɛ taara sen la olu tɔgɔ yɛlɛma kabila tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ hijira ye. Alahu akbar. Ni Asan Jini n'a nan'o la ne dɔn b'a dɔn nka n y'a dɔn i la. Siga t'a la. Ne m'a dɔn Segu nka ne dɔn b'a dɔn nka ne ka dugu a n'a ka dugu a ti tɛmɛ 3 kilomètres kan. Alahu akbar. A ti tɛmɛ quoi n'o ye dugu fɛ dugu feerela mɔgɔw don ne ye Gundo Worojaka ye an bɛɛ ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye. Alahu akbar. N'an nana bɛɛ sigi la yan Mayini Kota n'i y'a ye tuma o tuma san kalo 12 a bɛ sun na. Siga t'a la walahi. Mayini Kota n'i y'a ye san kalo 12 a bɛ sari la. Walahi. Mayini Kota n'i y'a ye san kalo 12 a sigilen bɛ zikiru la. Walahi. Siga t'a la an y'o seere ye. Mayini Kota ye garikɛla ye. A y'a wɔsi ɲini k'a wɔsi k'a garijɛgɛ a la. Arajo Mali wala télé Mali o nana kana maa min filmé wa galadona janjigila ya a fɔlɔ ye Mayini Kota de. O kɛra siga t'a la walahi ne tɛ nka ne n'a ka don ɲɔgɔn na o de ye Elhaji Umaru Kone n'u kɔrɔ Dugubakaw kɔnɔ Sinan Umaru. Don min na Sinan Umaru bi fatu Mayini Kota sigilen bɛ Asa Sango sigilen bɛ. Anw saba de ɲɔgɔn tun bɛ ala ka fara da yɛrɛ denw kan. Alahu akbar. Mayini taara Mayini nana dɛ. N'i y'a ye
asambe aywa aka aywa mauludu paranya di animu kema o bayi ko asale kai wallahi subhanallah so malo na fauna afamna ko du nonde saba soro kali borte tiri gele gai subhanallah ay samro ko sa ya saba soro ay taga dumbar na am sodala wallahi mo ne doni saba soro mo ay ba doni tige nonde ya asanyena wallahi subhanallah so ni mami asa do ka bi ka to ni ka dubla la mani tutu man me ka ko no kaskanente wallahi subhanallah so ala fa me be ma foka danya parce que ni do lo kuma ye kuma lo fo o mi wasake mo khairu kalam ma qadda wa dalla ni kan na da don ko la jina wallahi ne be fenno ni musaina ni ya fo anya bala temma tama me kiri garagala o nafiki katana mais ni muso ndi nafiki de Allahu akbar ni wallahi ni sira ko kadu mai ni ko takadu ni jigi balabi ni babalabi wallahi ni muso yi bali so tiratala Muhammadu Chinku welatila dan fɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ jalo ala kira nana n'o hinɛ de ye sallallahu alaihi wasallam ala ye kuranɛ min d'a ma kuranɛ falen don hinɛ de la wallahi ala y'a mankutu fɔlɔ min fɔ kuranɛ la a ko bisimilahi a ye mun k'a kan a ye hinɛ de fɔ a ko arahmani rahim jalo ala kira nana a hinɛna bɛɛ la a hinɛna maakɔrɔbaw la ka hinɛ denmisɛnninw na ka hinɛ musow la ka bɛɛ kalan hinɛ la ka hinɛ don duw kɔnɔ mansa a ko hinɛ den na i ka éducation ɲuman d'a ma den ni kɔrɔbayara a dɔn kunu dɔ de sɛgɛnna yaasa bi e ka kɛ fɛn ye a ko hinɛ mansa la ko wa ko rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kuranɛ falen don hinɛ la kuranɛ ye hinɛ ye ka se mu'miniw ma ka se silamɛw ma ka se kafiriw ma hali kafiriw ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah donc ne bɛ min nɔfɛ dɔrɔn ka bɔ kuma la an ka hinɛ ɲɔgɔn la wallahi denw an ka mansaw dɔn an k'u bonya an ka hinɛ u la an k'u barika ɲini an ka hɛrɛ b'o de la cɛw ka hinɛ musow la musow ka hinɛ cɛw la an yɛrɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra Mali ye an bɛ degun min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko arrahimuna yarhamuhumur rahman aw maa minnu bɛ hinɛ ala bɛ hinɛ aw de la irhamu man fil ard min bɛ e ni dugumala cɛ hinɛ o la yarhamukum man fis sama fɛn min b'i ni sanfɛla cɛ ala b'o bila ka hinɛ la an y'a ɲini ala fɛ ka hinɛ kɛ ka an labɔ ala m'o kɛ Haja Aisha Sango ani Haja Banɛnɛ Jalo de jɛra saya de y'u fara ani Muhamadu Musa Jalo jɛra saya de y'u fara mais olu taalen ma to a ka so bila san o san Torokɔrɔbugu mawuludi la Malimatu bɛ jama min bɔ yan ka taa Jalo la ko ka n'a fɔ a ye ko a ni ce ko ala k'a sara ne ka mawuludi bɛ kɛ o don kelen san o san ne ka bonya bɛ taa san mawuludi kɛra sanji kɔrɔ an den taara ne ka bonya ye sanji de kɔrɔ n'o y'an wele ko mawuludi bɛ yen nali bɛ k'an ma wajibi ye ka na fɔ a ma ko a sango nka bamananw ko ko n'i y'a mɛn muso ɲagalenba cɛ de fariyara o tuma an bɛ a fo ka Silalakaw fo k'u sila an wasara n'o ka kuma ye Seyida Sango bɔra ala ko du kɔnɔ ka na yɛrɛ sɔrɔ ala ko du kɔnɔ tuma a bɛ ala ka mission de la ala k'a n'a sara ka ala deli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o yira an na ni Jalolakaw wele ko mawuludi fitiri mana se cogo cogo an b'o hakɛto ɲini buruda su 2 ka sɔrɔ ka fatiha k'o kan ka ala deli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o yira ani hami minnu sigira ala k'o dilan kamanagan ko minnu banna ala k'o wuli ala kira hɔrɔma Satul Fati barika Satijani hɔrɔma sadi ala rasul baara in kuncɛlen an y'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ in seereyabagaw la fo ka taa se kɛnɛ in yɛrɛ sababu ɲuman n'o de ye Madame Sila Aishata Sango fo ka taa se duwawu sanumanw kalani ma kɛnɛ in kuncɛli la an ka ustaz fɛ Sheikh Yusufu Musa a ye min sɔrɔ ni kumakan sanumanw ni duwawu sanumanw na ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ala y'an ko dun ala y'an ko si ma ala ka nin banna ala ya rabbi an kan jigi ka ban jigi kɔrɔ
kɔrɔ a y'a kalifa ni min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka an ka jamana ka kisi ala ka jamana in ja ale kana an ka jala ale kana jan kan ale kana jan kɔ ale ka jan ɲinɛ ala saya sigi ala ka gɛlɛ ala ka nɔgɔya ma ala kaburu sigi ka nɔgɔya ma nafɛnw bɛ banna don ale ka sɔn na nafɛnw bɛna to an kelen na don ale kana to an kelen na u bɛna bɔgɔ don an dɛmɛ don ya rabbi ala ka kɛ dibi ala ka kɛ yɛrɛ ala wa an dan kin kɛrɛ ka ya rabbi ka kaburu ka fɛrɛ an ye ala ya rabbi ka bɔra ɲuman dan bɛɛ fasajabna lahu wa rajina الغم وكذلك نجي المؤمنين الآن يولد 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 بل لك أنا عندما كان على يا ربي سن سوالك يا ربي حمد بقول يا ربي كيف يصير حمد الله على بكرة على يا كم أقول ما تري بنياي بق ما كادي أنا سوفي ما أكادي ما المتوما لما جمعوا أيام بيسون جاني دي يا كم بارا دي يس لما يدي المتوس راكي كلاملو كلو كلاملو بماو كناو كنكا كذا من سيدلا أو ما كنا سكران يسكران كه kuma bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ ŋaniya yira kɛ malimatu ye k'a di an fa ma a ka nin bonya ye o kuma a ka. yiriba ala ye ne dɛmɛ ko kɛ bɔ ye foma dɔ bɛ yala o yiriba ala ne kɛra balima ɲuman ye a ye ne sago kɛra yiri ye a ye foma dɔ bɛ yala o yiriba jaabi ye foma dɔ bɛ yala o yiriba alaw bɛ ka furu kɛ jaabi Mauludi in kɔni kɛra vraiment a diyara an ye a bɛnna an ma quoi an nisɔndiyara quoi et puis a kɛcogo a diyara an yɛrɛ ye kojugu bon ne kɔni vraiment n tɛna se ko n bɛna kuma camanba fɔ a fɔ la commentaire ba kɛ tuguni aw yɛrɛ y'a ye a kɛra cogo min na a ma dogo mɔgɔ si la a bɛɛ y'a ye ou bien a diyara an ye ne yɛrɛ de tun ye denfa tun bɛ ne yɛrɛ de bolo voilà bon n ka marraine sigilen filɛ nin ye o filɛ n kɛrɛfɛ filɛ nin ye o tɔgɔ ko Aminata Tarawele bon nɛnɛ ɲɛnɛmali kɔni o kɔni dogo t'o la Mali kɔni kɔnɔ tuguni Mawuludu kɔni bima bon Mawuludi ɲɛnɛmali Mali kɔni kɔnɔ kɔni o kɔni o tɛ dogo t'o la tuguni dɛ Mawuludu kɔni a bɛ kɛ Mali fantan naani bɛɛ Mali fan bɛɛ bi a bɛ kɛ yen bi Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mawuludu in bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ mun t'ale Mali ye voilà diɲɛ bɛɛ a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ arabu dugu la ne yɛrɛ y'a ye a bɛ kɛ n yɛrɛ ɲɛna yen an n'u yɛrɛ bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ o kɔni kuma caman t'o la tuguni dɛ voilà an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka san wɛrɛ ta jira an na quoi voilà. Mawuludu kanu yɛrɛ de bɛ ne la o de la n ye n kun don a denbaya kɔrɔ nafa tɛ fɔ ka ban Mawuludu a nafa ka bon yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ a nafa tɛ fɔ ka ban fiyewu olu kɔni a kanu bɛ ne la yɛrɛ de kosɛbɛ Mawuludu a bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bɔra a kalama ne bɛ taa Mawuludu kɛ yɔrɔ la basa kira kanu bɛ n na o de bɛ n bila Mawuludu yɔrɔ taga la kisi ni nɛɛmaba ye nisɔndiyara kojugu nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de dan tɛ nisɔndiya la ni ko n b'a fɔ n bɛ dɔ bɔ a la nisɔndiyara fo ka taa fɔ nisɔndiyara dugawu de kɛ Asan Sango ye hali bi ala ka sen ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o kalifa an n'a ka kalandenw na k'an mɛn nin na ne b'o de dugawu deli ala fɛ ala k'o kɛ ciba in yɛrɛ kanu kama sɔlila rasul an balimamuso an'an ka madamu n'o ye Asan Sango ye a bɛ san 4 bɔ sisan a bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan ko Mawuludu Rasul an bɛ nisɔndiya la an b'a dɛmɛ a la nka ɲinan ta nisɔndiyara la kosɛbɛ ka da ka pariya dira min ma o y'an dɔ de ye an ni a ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini an bɛ san 4 san 5 furancɛ la fo kana bila bi la o bɛ san 40 kɔ bɔ bon ni pariya dir'o ma vraiment Mawuludu ko ye nisɔndiya ko ye an fana nisɔndiya ko ye ka da kan a ye koba de kɛ a bɛ bɛn ko fɔ ɲɔgɔn kanu ko fɔ a bɛ ɲɔgɔn majigin ɲɔgɔn ye a b'o ko fɔ o y'an nisɔndiya kosɛbɛ ala kɛra ko a kuma ka ca ne a da kan an yɛrɛ bɛ wajuli k'a kan n'an b'an ɲininka la an se ka fɛn fɔ ka nin yɔrɔ in na min ye a bɛ a to a bɛ ɲɔgɔn dɔn misalila Aisha kalanden ɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Gawusu Jabate san o san a bɛ fɔ Kucala ka na bon an n'a ye ɲɔgɔn dɔn an wulila yan ale wulila Kucala ani Aisha ye kalan kɛ Segu mais an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn dɔn Mawuludu sababu la bon kelen an balimakɛ dɔ bɛ yan ko Isufu Musa ne yɛrɛ ko sa ale k'an seli a tun bɛ duguma sa ale de y'an seli a y'a to an n'o fana ɲɔgɔn dɔn fana bɔra yɔrɔ jan ka na yɔrɔ jan mɔgɔ yɔrɔ sula mɔgɔ a bɛ mɔgɔw don ɲɔgɔn na relation bɛ sɔrɔ a kɔnɔ jango ala ko sira kan bon dɔnniya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka da kan ye chercheurs ye ɲininikɛlaw ye bon Mawuludukɛyɔrɔ la ni mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bon i mana kitabu 1000 kalan cogo cogo wala kitabu 2000 kalan cogo cogo i b'a sɔrɔ i bɛ kuma dɔ mɛn i ma deli k'o mɛn wala i ka kalan ma se kitabu dɔ tɔgɔ ma i b'o tɔgɔ dɔn a kɛnɛ kan bon an bɛ nafa min dɔn a la o tɛ fo ka ban an balimaw bɛ yan inshallah an b'u ka foli kɛ n'an balimamuso ye Gindo o y'an ka madamu dɔ ye a y'a kanu ko ka foli kɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ tɔgɔ la ni Yaɲina silamɛmuso bɛ an balimamuso fana min kɛra marraine ye an dɔgɔkɛ muso don an dɔgɔmuso don
vraiment baara ɲɛna ne yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ka da ka u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara ɲɛna cogo min na n b'o foli k'u ye kosɛbɛ Mamadu Gawusu Sila n'o y'an kalan ni ɲɔgɔn bɛ dugawu k'a ye ale tɛ yan a bɛ jamana kɔ kan nka Ala ye ɲinanta don a garisɛgɛ la ka bonya d'a ma a sera a kɔrɔ an balimamuso fana n'an dɔgɔkɛ muso n'o ye Aminata ye inshallah o fana sera a bonya kɔrɔ wa an bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara bonya in kan san o san Ala ka mawulidu Ala ka jidi ni Ala kɛra barika ye Idrissa Cɛmɔgɔ Jakite Mayangu Janyila Ala ka yafa an bɛɛ ma Ala ka yafa an bɛɛ ma sallallahu Muhammadin amma fara bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa innaka antal alimul hakim Okmana alhamdulillah ami foli di jarajakul ben ajelema aw nga bi laje inda bora kumin kama Allah subhanahu wa ta'ala ay aw garjige noro mina ay aw garjige daraja tigi mina ka aw garjige maqama tigi mina no e folomo nyemgo ani labana mo nyemgo aw nye akanu sanwosa ami dono kerenkere ka kene sigi alakira bayin toqala sallallahu alaihi wasallam aw nga bi lajere kundu yewe kan kene sigi alakira ba toqala sallallahu alaihi wasallam aw nga bi kene sigi kun o yode ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jeng hakili lami nanani o keliye alhamdulillahi rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala ka qur'ana ni jonjo ya kala ka don ibi kira valeur don iba do ko kira kanu kabi ma nafa iba do ko kira kanu ko boda do iba do ko kira kanu ko Allah subhanahu wa ta'ala ko sako soroli kabe soro kira kanuna bara Allah subhanahu wa ta'ala ko ako in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah ako ne ambi ala fe kanga tuni China kuno kira kale ala kale ban kan abitla kan jurumu yafa o kuma ale ala ale kilin de bisaka jurumu yafa wale de hina masai o kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne ayaba munun fo katla ka fo ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o kuma alhamdulillahi rabbil alamin ni kuma nunu ya on toucher kosobe ni kuma nunu ya on toucher kosobe on yini kenen nunu sigi anya ya nga makoro bawla anga doni ba kangaramba temene nunu munu nga doni nyina ala kama u ya bara ala kama wa usaraka ala koka o kuma o mo banunu anye ulude ye ala ululla deke ala subhanahu wa ta'ala aka qur'ane bak maka aye kuma kan sanuma munun fo ala kira maka ala kira ka valere yira auna o kuma aunya kanu ka fo ja ala kira kanu abi ma se alama ala kira kanu abi ma jinye noya ala kira kanu abi ma ka kabru sigin noya ala kira kanu abi ma nafa ali kiyama sigila o de kera sababu ye aunya kanu san kanu ka dongelen kerankere kan sinjun wele ka ambadon wele ka kanunyon wele ka kabila wele ka nga karamogo ba wele kana an sigi ka lameni ke ula u ka kuma ala jonye ala kira ka ala kira valeri min do bi qur'ane kono ni kunfiu ma nyini ka don u ko wala kunfiu nye ni don barka mai konna na alhamdulillahi rabbil alamin anga sigi kunde yene anya kanu ka keninde kama ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jen amma ma fala ala ma ya rabbi halbi ala kan an menina ala kan an misala fiu ala kan an misala sanwo sama dele ala ka anya min kala nyina ala ka sanwara ala ka pende ama minga chawnye ango kala katemeni hake ngani Allah subhanahu wa ta'ala ka jen alhamdulillahi rabbil alamin mi alafu ka ala barkada ka kira nyuma sallallahu alaihi wasallam kan disi gosini kira manto nyai Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam kuma alhamdulillahi rabbil alamin onti foi fo alai fo alama ko alani ci ni kenan nun sigili wallahi ani qur'ane kalamun bi ka ke wurdi kero munun be zawiya munun be la ilaha illallah munun bi ka ke maulud kenan nun munun be ka sigi o de kera sababu ye wallahi an ba don ka fo o de keme ka jamana ka bo janfan ciubolo jamana ka alomo abi lomo lama ka jamana kishi dafrilima o kuma na ama dele Allah subhanahu wa ta'ala fe jamana an sigi ami duko kai ka duko ke nyemgo an wuli ami duko kai ka duko ke nyemgo ya rabbi ama dele Allah subhanahu wa ta'ala fe chebe ni kambe ala ka sabati jamana de woni yonche fitna wuli bakaw ka nyini ala fe ala nyesranya no yoma ka nyini ala fe ala nyesranya no yoma ala nyesranya kuma min nengu ka amba dele ala fe ala ka sabatu duskuna na sabatira duskuna ube marfabla na sabatira duskuna ube murubla na sabatira duskuna ube jamana uba nyini aka kulosuma jamana debe ka ke kelinye anga seka jeka Allah taala bato bonya kono karama kono cheben kono anti nyogon jawli anti nyogon tonyo jamana kono
o kuma ma deli ala fɛ ni kɛnɛ ninnu ala k'a kɛ sababu ye ka jamana k'a kisi a bɛ fitinɛ min kɔnɔ ka jamana kisi a ma ni an bɛ nin baara minnu na k'a kɛ ala k'a kɛ sababu ye jamana ala k'a kisi an b'a la ala subhanahu wa taala fɛ an bɛ nin baara minnu na ala k'a kɛ barika ka don jamana na k'a kɛ barika ka don jamanaden bɛɛ la ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛ volant min na ala kana volant tilaw la ala kana volant ala kana ɲagami u bolo ni volant ɲagami u bolo alhamdulillah an b'a deli ala fɛ ya rabbi baara bɛ gɛlɛya an b'a deli ala fɛ ala kana volant ala kana ɲagami u bolo ya rabbi kɔmɔgɔw ala k'u kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye kɔmɔgɔw ala k'u tile ala ka kɔmɔgɔ ala k'u kɛ laadiri ɲɛmɔgɔ yɛrɛ an b'a deli ala fɛ laadiriya min ni ala y'o ɲini u fɛ an b'a deli ala fɛ ala ka laadiriya nɔgɔya ye jamana ala k'a kolosuma jamana ala k'a basigi jamana ala k'a ɲamajɔ jamana an b'a deli ala fɛ fitinɛ wulibaw ala k'a don an n'u tɔɔrɔ cɛ jamana jugu ala k'u malo ala k'u dɛsɛ ala k'u se ban u ka fɛɛrɛ ala k'a tiɲɛ u ka janfan kɔlɔw ya rabbi u ye min se ala k'u jigin a kɔnɔ ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ alakiraba kama sɔli ala rasul an bɛ foli kɛ foli belebele de bɛ an bolo komi aw yɛrɛ y'a ye kɛnɛ kɔnɔ cogo min na kalanden ninnu ye anw bonya cogo la min an tɛ se k'a lakale ka s'a dan na alhamdulillah u ye fɛn bɛɛ u y'a kan ye u seko damayira la ka tila k'an kanu baba minnu fo an ni ninnu de ye kalan kɛ alhaji saad bin umar ture ka kalanyɔrɔ la segu anw ni ninnu de ye kalanw kɛ yen nɔ ka kuranɛjigiw kɛ fo ka n'a kɛ ala subhanahu wa taala sɔnna an sigiyɔrɔw bɛnna bamakɔ ma yan an ma tunu ɲɔgɔn na kanu min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ o kanu in kama ala ma sɔn an ka tunu ɲɔgɔn na alhamdulillah o tuma an b'an badenw ni an sinjiw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada foli k'a lase aw yɛrɛ ma aw minnu bɛ nin baara in na an b'a deli ala fɛ ala k'aw kisi ɲɛdimi tɔɔrɔ ma aw minnu bɛ nin baara in na an b'a deli ala fɛ ala ka sankɔrɔta di an n'aw ma ala ka jɔyɔrɔ kɔrɔtali ala k'a di an n'aw ma télévision so ninnu ya rabbi an b'a deli ala fɛ ala k'a n'u wasa ORTM n'o y'an ka chaîne fɔlɔ ye an b'a deli ala fɛ ORTM ala ka barika don a la a baara bɔ ala ka barika d'u la a baara bɔ ala ka barika d'u la o tuma na an ka télévision belebele n'o ye Serifula ye alhamdulilahi rabil alamin an ka sirifikɛ an b'a deli ala fɛ ya rabbi laɲini min b'a la ala k'an bɛɛ fanga se laɲini min b'a la ala k'an bɛɛ fanga se laɲini min b'a la ala k'an bɛɛ fanga se ala k'a n'a dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye k'a deli ala subhanahu wa taala fɛ a ka denbaya ala k'a kisi k'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ ala ka den d'a ma min bɛ tɛmɛ a yɛrɛ la ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ sakona den d'i ma ala k'an kisi denjugu bange ma ala ka bɛɛ sakona den di ma ala ka n'an kɔnɔ gan an ka bangew kunna ya rabbi an denw ala k'u kɛ ala sago ala ka n'u kɛ sitanɛ sago ye ya rabbi an bɛ nin kɛra min kan taaba minnu bɛ an ɲɛ an b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ hinɛ ka s'u ma ala k'a kɛ hinɛ ka se taabaw ma an bangebaa minnu bɛ an bolo n'u bɛ ɲɛnamaya la an b'a deli ala fɛ ɲɛnamaya hinɛ ala k'a k'an n'u ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ mali bɛɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ an b'a fɔ an da la cogo min na a b'an dusukun na ten an b'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔw ala k'u lafiya kɔmɔgɔw ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen lafiya ala kira hɔrɔma kama sɔli ala rasul ala barika da ka ala waleɲuman dɔn ala min ye an kafo nin mawludu kɛnɛ barikama in kan n'o ye Aishatu Sango ka mawludu kɛnɛ ye a n'a ka kalandenw ani karamɔgɔ fɛn o fɛn n'u se y'u yɛrɛ se yan an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman se ka k'i bɔyɔrɔ la k'a ɲini setigi Alahu subhanahu wa taala fɛ ala min ye ni mawludu in nɔgɔya an ye ala ka mawludu tɔgɔ caman nɔgɔya an ye ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔma na an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ala min ni ale kɛra funisiriya kɛbaa ye an ma ka an kɛ mawludukɛlaw ye o tuma mawludu kɔrɔ ye jumɛn ye anw bolo anw b'a fɔ mawludu ye barikada de ye ala b'a fɔ cogo di azkuruni azkurukum a ye ne ala kusuma ne yɛrɛ ala b'a kusuma walima a ye hakili to ne ala ne yɛrɛ b'a hakili to ala o tuma anw kɔni mawludu kɛ ye dɔwɛrɛ tɛ koyi o tuma ala ye min fɔ an b'o de kɛ bon ala ko a ma tuguni washkuruli wala takfuruni a ye ne ala barikada a kana kɛ fitira ni ala ma o tuma o de kama an bɛ mawludu kɛnɛ ninnu sigi ala ye min kɛ anw ye a ma ɲɔgɔn kɛ dafɛn dugukolo sanfɛ n'o ye an zoni ye ala ka ciba la n'o ye Seydina Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam o tuma ala y'o da o kɛ dafɛn kuntigi ye k'o kɛ kiraw kuntigi ye ka anw k'o ka mande ye anw k'o waleɲuman dɔn san o san kɔnɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila o ye anw ma wajibi de ye o tuma an ye o min kɛ an bɛ ala di ala ka k'an ye baraji ye an bɛ aw RTM mɔgɔ yɛrɛ fo aw mun ye Mali teleso fɔlɔ ye ala ka barika don an n'a la ala k'a n'a sabati ala k'a n'a jidi ala k'a n'a wasa ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ka sirifikɛ ma sirifikɛ min bɛ yen n'ale cɛsirila diinɛ kɔrɔtali la ka diinɛ darapo kɔrɔta diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Sherif Usmane Madani Hayidara ye an b'a fɔ k'a barika da sijan ni kɛnɛya ni barika ni labanko ɲuman ni sutura ala k'o da an n'a ma ala kira hɔrɔma na an bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ka dugawu ɲini a fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ka jamana ala k'a kolosuma ala k'a basigi bɛn ni hinɛ ni hɛrɛ ani basigi ala k'o don an faso Maliba kɔnɔ tɔɔrɔ ni degun b'an ka jamana kan
ala ka wuli ka bɔ a kan ala bi s'o la ala k'o kɛ an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بني عبيدك بني مالك نواصينا بيدك ماض في حكم عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم لك سميت نفسك وأنزلت في كتابك أو علمت أحد من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك أنت تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنات نعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوة حسن آياتي آناء الليل وأطراف النهار على وجه رضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نكون هم والغم ونعوذ من عجز والكسل ونجيب البخل ونعوذ من غلب الدين والرجال. اللهم إنا من جال البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا محول حول الأحوال حول حال إلى أحسن الحال يا محول حول الأحوال حول حال إلى أحسن الحال يا محول حول الأحوال حول حال إلى أحسن الحال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمقيمين الصلاة. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا متقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره القلوب الفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر مسلك الجميل. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نجعل في نحور أعداء ونعوذك من شرورهم واكفنا ما شئت إنك على ما تقدر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت القلوب على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صدق على طاعتك. اللهم اجعلنا كل المسلم والمسلم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا من كل بلاء عافية وارزقنا من حيث لا نحتسب ومن علينا بإصلاح أولادنا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر المسلمين آمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ni fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan ka Ala subahana wa taala deli. Kɛnɛ in sigira nisɔndiyali kɛnɛ ani Ala waleɲuman dɔ kɛnɛ min kama Ala ka kɛnɛ in sigili kɛ bɔda ye ani aw ye alikiyama jɔ don. Musaka fɛn o fɛn donna kɛnɛ in na Ala kana a ta yɔrɔw langoloya. Kumakan sanuma min kɛra ani bilasirali minnu kɛra Ala ka kulo kɛ kulo kunnandi ye k'u lamɛn ka se ka baara kɛ ni u ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Shirifula TV la sanga ni wagati bɛɛ wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira